Lala. Nin t'a si ka laɲini ye. Ne bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn an ka jɛ an ka di Ala de ma. N ye dɔ tɔgɔ mɛn tile 2 in na k'a fana ka den fura ka di kosɛbɛ. An tɛ sigi an bɛ wuli ka jɔw kɛ hali bi nka kana miiri nin si la an ka nin bɛɛ di Ala ma a bɛ nɔgɔya. Ok, e yɛrɛ sɛgɛnna i ye boliboli caman kɛ laɲini dɔ tun bɛ ne fɛ ka f'i ye n'a bɛ bi. Laɲini fana wa o ye mun laɲini sugu ye? Ne tun b'a fɛ i bɛ se ka muso wɛrɛ ta yaasa i bɛ se k'i si sɔrɔ cogo min. Lala, Desira, somɔgɔw baasi tɛ yen, tɔɔrɔ tɛ, a kɛra tile 2 baasi tɛ yen. I ni fama sa, a kɛra o ye. I b'a kalan bi dɛ. N tɛmɛtɔla n ko n bɛ tɛmɛ n ko ka foli k'i la. Sigiyɔrɔ b'i sigi. O diyara n ye. O diyara n ye dɛ. Desira, n diyara ne ye bi sa. Lala jagoya tɛ n ka n'i lajɛ. I m'a dɔn a kɛra tile 2 ye. E t'i ye kare kɔnɔna la. Tɔn sigiyɔrɔ ko kuma t'a la. Hali an bɛ jumani minnu kɛ k'an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ. E t'i ye. Lala i fari bɛɛ bɔlen don i la. Mun b'i la? Desira, jagoya tɛ ne ka fama aw ma. Ne ka denwoni kelen n'o ka dugu bɛɛ minɛ. Foyi tɛ fama ne ka denwoni. Bɛɛ ko ne ma ko ne subaga, ko ne konamuso, ko ne t'i den wolo. I bɛ kiri ka ɲɛgɛn maloya bɔli la kɛnɛma. Lala, i tɛ sabali i ka ko di Ala ma. Ala de ye den tigi ye koyi. Den ye Ala bolokɔnɔfɛn de ye dɛ. A b'a di mɔgɔ ma waati min y'a diya. Hali n'a ko k'a b'a minɛ i la, a b'a minɛ waati min y'a diya de. Mami? Non. E bɛ taa min? Ne bɛ taa ci la. Ne bɛ ka na. Lala, i kɔni bɛ ne dɔn. Bɛɛ bɛ bɔ a kalifa dɔn sigida in na. Bɛɛ b'a dɔn ko dugu kumabaw de bɛ sara a la. Mɔgɔ b'a dɔn. Nka ne min filɛ, mami kelen don ka min da ne kan bi, Ala de b'a dɔn. A bɛ ɲini ka na n sen se Ala ma. A tɛ sigi. Wa diɲɛ ma don o don teri kura b'a bolo. Lala, i tɛ sabali. I ka kow di Ala ma. I ka fara mɔgɔw kan. I ka ninnu bɔ i kun na. Ala de ye den tigi ye. Desira, n'i ka kuma mɛn, o diyara n ye. N'Ala sɔnna a ma, n bɛna taa tɔn sigiyɔrɔ la. Den ko tɛ taa wa? Ne bɛ kasi la ko den tɛ ne bolo. Mami? Naamu. Ni y'a tile 2 ye ten ka so kɔnɔ. Mun de bɛ yen? Foyi tɛ n na tɔla. N ɲɛ b'a la tile 2 in na teri minnu bɛ nin nɔfɛ, minnu jogo ɲuman t'u la. Wallahi mami, min ka di Ala la, a ka bon n ka kadi ma. Jɔyɔrɔ min bɛ ne kan, mɔgɔw ka bonya min bɛ ne kan yan mami. Wallahi n'i ye kɔnɔ ta ka don ne kan yan, n tɛ dan i kelen kelen ma dɛ. N bɛ n'i ba bɛɛ gɛn ka bɔ so kɔnɔ yan. Wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Kelen min bɛ e bolo, o kelen b'o k'e sinsin Ala ma. Den dun mana tiɲɛ bi, an musow de tɔgɔ bɛ fɔ. An bɛ tɔgɔ bɛ fɔ dɛ. N'i ka kuma mɛn, n'Ala sɔnna a ma, n bɛna fara jama kan, n bɛ tɔn sigi kɛ. I k'i hakili kɛ kelen ye. N'Ala sɔnna a ma, i ka nin diyara n ye kojugu. O diyara n yɛrɛ ye Lala. Ba taara mɔgɔ ye. I mana i bonya cogo cogo dugu in na yan, bi denmisɛnninw b'i sinsin Ala ma.
e tɛ o i b'a de don a bɛna sɔrɔ sigila Lela ne kun tɛmɛtɔla don non n bɛ sira ɲini e bɛ bɔ a kalifa dɔn n'ale nana fɔ ne kɔ o kumaw bɛ cogoya min ale tɛ nin kɔni t'a jogo bila ni diyara n yɛrɛ de a ka kɛlɛ tɛ banna na y'i bila da la Anile. Wah, ini Teh. Ini saya pun terang. Ntar tuan sigi orang yang tu nak kata Lela bilang. Ini sih dia mau bilang. Jesira. Ini kaya sabai. Kau tu pegang sokonok klip lain na. Amania ni. Itu musuh mami kau tu. Ba Khalifa mami ye mun kɛ ŋo tuguni ɲa ŋunu kuma mɛn ka ni teri jugu de bɛ ka yala ɲɔgɔn fɛ minnu jogo man ɲi wa dugu in maba kuma bɛɛ bɛ sarali la misiri kɔnɔ mɔgɔw ka bonya bɛ n kan mɔgɔw ka tanga bɛ n kan wallahi n bɛ kali ala la a ka bɔn n ka kali ni ma ni mami ni kɔnɔ donna ne ka so kɔnɔ yan n tɛ da kelen kɛ ni ma dɛ n b'i n'a bɛɛ gɛn ɲɔgɔn fɛ n'o ma kɛ i ka fɔ ma tu ne tɛ kalifa ye Ba Khalifa ne ka nin kuma tɛ mami ka dugu tilafɛ yala walima teri kura ne t'o si kalama i b'a kalama kalamati muso denmuso tɛ foyi kɛ k'a bamuso t'a kalama i b'a kalama kuma fɛ dɔrɔn o de ka gɛlɛn ma n y'a mɛn n bɛ kuma fɛ n'a ɲɛna an bɛɛ lajɛlen ta don nka n'a tiɲɛna ne kelen pe ta don n bɛna kuma n'a ye n da ka di la dɛ tɛmɛ ka bɔ ɲɛfɔ Allô? Oh bébé, kan na wena. Wala nyana fimbari wena. Iba kalama. Iba bega tuwa ne korofo anga bol kunna. Mama yɛrɛ donnen ne compte la yɛrɛ san. Est-ce qu'il va kalama? Ne yɛrɛ kɔni ne don bɛɛ banna ne solution sugu bɛɛ kɛ mais a ma se ka reçu. Sama ali bala jiga wado cima dulu. Ala jisa alina macam. Ouais, Dolby ça va? Ouais, ça va. Ça va, n'a que quand de vous. Les déjà me n'importe. Ah. Tu as des noms? Non, des noms. Mamie. Ah. Ah, plan tout. Eh, bien national bien là ça là. Oteo, maman la comme on est ça mais son woro, ne sécurité son woro, ne c'est tout son woro. Ai la ne la comme wa ne kam sen wo. O ma me mami wo rete, em na boni ga. Me na ndun jigi wo. Et pour te comment ne tan wa be nyefo mami gradi buare do masane. Ko te ko na hunu kuma me ga te wan judu ma ba de do be nyen fe ga te. O do rete ka yisan ga te. Me fa wala tan mami shi. E tan fa mami ga te. Ah. Che ko do be dugu kono sa imam me fu ko. Iga cheke. Na cheke. Ba finge. Awo bijere me mena jati na. Wala am se ngam la soro tugumna. Ki anna ma ki sufele. Surtout am me to wani mo soro
yɔrɔ min na yen fɛ o tali in na sa donc yen nɔ y'a ɲɛnɛma ye n m'a fɔ dɔrɔn n bɛ taa ekɔli la donc maintenant n bɛ sin k'i ye wa awɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ c'est ça awɔ bye bye. An bɛ Bafin na. Cɛ ɲinan san 10 duuru ŋa cɛ muso b'a bolo den tɛ ka sɔrɔ. Cɛ ŋa cɛ. A tɛna muso wɛrɛ furu a tɛna den sɔrɔ. Cɛ ŋa cɛ ni kuma da la sa depuis an dɔw ma sɔn muso bɛ Bafin. Mais n b'a fɔ cogo di? O t'a fɔ cogoya mais a tɛ muso wɛrɛ furu ou bien Bafin tɛ cɛya de la. Mais pourtant kuma bɛ sɔrɔ cɛ ne cɛ depuis an dɔw ma sɔrɔ muso bɛ Bafin bolo mais den t'a bolo mais a mana kɛ cogo o cogo la kɔni an bolo da ni kisɛ kan. N ka cɛ tila la sɔrɔ deuxième na cɛ an ka bila. Sɔrɔ kɛ deuxième na. Oui.